إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله عز وجل فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا إن العمل الصالح هو الموافق لشريعة الله المبني على إخلاص لله فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا إن العبادة لا تتم إلا بشرطين أساسيين أحدهما الإخلاص لله عز وجل وشان المتابعة للرسول الله صلى الله عليه وسلم أمبي على التنو أمبي الدميني أمبي يافنيني على فيه أمبي أنيني على فيه أكان كسي كابو أني ركون تورو مانان كبارا جهو ni alay jom min kanda mogote soro min be e fili ni alay jom min fana fili mogote soro min bi kanda ambe shereya bato fensite min ka bato e ciyani ala kelem pewute je nyogonte alala ambe shereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka sebaw ala ko kisi min ka cakosobe no temena ka boye ala ko masamin ka bo korota lendo akom mogomi ni be ala kumbe nyogonya jigi yomal qiyamah do koy ka bara nyumake ikana foyi fara alaka ikabara la balma bara nyumaye bara min benna ala ka sariyama ani aqalasira alaye ani fana bara yi shinsira dusukun qalasi ka benna la ka sariyama adilala ka shinsi dusukun qalasi fana ka ala ko ni mogo min be ala kumbe nyogonya jigi ikabara nyuma ke ikana foyi fara ala ka bara yinna balmo bato atese ka timme abada atese ka dafa abada fo sarati belebele ba fula puri ka bato kamina ka timme ka dafa sarati belebele ba fula de bala o sarati belebele ba fula indola kele munye baraka kalashi ala kelempewye hada maden kani ka bato ni kala garabaro ikanu ke ni jinya nafashiye kanu ke ni jinya fenshiye kanu ke ni daraja nyiniye kanu ke ni titiri nyiniye kanu ke ni joyoro nyiniye kanu ke fana ukame ukafo ikatanu ikana ikabaro la garabaro kanu ke jinya fendo kama kana ke nafulo kama kana ke yere jira kama kana ke akamen katanu kana ke daraja nyini kama kana ke joyoro nyini kama ani nyema ya nyini iba ke ala kelembe ude baras mina sarati folo ode bisukun kalasi afula na emunye bara ka beciden ka sunnama wada to ciden ko kullu bid'atu dalala hako bid'a be fili قال صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد ako bara bara ni hada madanya ke
ale ciden kan nyamaru kanto o bara be sagimade ulama balmu la garabato la garanyinu ani bato ni sarati fulaka sabatula de dusukun kalasi anu kabbe ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam o kono nan balmu ambe nin tile damado mununna minye heju kalo tile tan folo minu fulen ninye jiya ka tilew ka hera maye nin tilew de ciden ko nin tile tan folo min fulen ninye minye heju kalo a tile tan folo aqulu de kausa kateme jiya tilew beka وأن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن حب إلى الله من هذه الأيام العشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرز من ذلك بشيء balma ibn abbas ako ciden ko tile shide tile usitewe tile munu ni baranyuma kadi alaye o tile wu kono ka minye hiji kalo tile tan folo ye kanin tile ubo sego ko cide hari jihadu ala kasirala ako hari jihadu ala kasirala fo mogo min ka jihadu ayere kumbora kata jihadu la na kan na fulo ashima sage ana kan na furu betorai nin jihadu kala sugu woni minye ewa salli kalo hiju kalo tile tan folo nin jihadu kala sugu ale baraji ani ewa salli kalo tile tan folo hiju kalo tile tan folo beta nyugon fe ni ote jihadu shitabo wala mbalimu cide ma baranyuma bo baranyuma la de ako baranyuma bede kanyi nin tile tan folo muno ambu kono baranyuma bede kanyu kono katime jiya tilew beka wodi ato dole ko bawo ko komi cheikhul islam bun temiya ako hije kalo tile tan folo muno fulen ni nye u kausa hari sungalo tile talaban tilewuye me sungalo fana tile talaba nusu u kausa minye hiju kalo tile tanfolo suye parce que sungalo tile talaba su le qadirbe ulula u kausa nin tile tanfolo ka suye nin tile tanfolo ka tile u fana kausa sungalo tile talaba ka tile uye parce que arafa do ani salli dombe nin tile u fana kono baranyuma sutu bo awambalmo ni tile tafolo munun fulen ni nye folo min nyine na anfe alanya siranya ni dusun kalasi anya dusun kalasi ni afulana annu ummu salamata radiyallahu anhu قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أرأيتم هلال جيل حجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك أنصاره وجفاره وفي رواية فلا يمس من شاره وبصره شيئا من ينين دام فننتي لتنفلونا سلمة كحديثا نانا كو تشيدن كو نايه هيجو كالو نايه مغمين بافي كان لهيا كانتيجي iyeren mina kabo ikun sigi dilima ikun sigi tigelima ani shewni hadisan na chogo dola kana maga ishila katige kana maga ifarikuro yorosila katige wala nin kalo la nin nyinene do am fe folo mogo bafe kallahiya kantige e kani farikuro shi roshi tige ikani soni tige ikani farikuro yoroshi tige fokati kallahiya kantige watimi ni nyinana kuke basitika alati hada made mina ni nyinai ni mogo min tunta do da yiwutige ube nyinana pentika ni mogo min yi itugu kuke kafara were tala de me ibe ala yafa dalile ye junubu ka ala ka yafima kafara were tala ate foi kai kallahi ya fanama musommin na ba kun digide kun shigi munun be buru
baasi ta ka o la ou bien n'i b'a kɛ i kunsigi peɲɛ kunsigi minnu bɛ buru baasi ti ka o la ou bien n'i ka sɔnni dɔ karila ni a yɛrɛ ye ou bien farikolo yɔrɔ de jogira tigɛra n'i ma tigɛ ka bɔ yen a b'i degun baasi t'a la i ka olu tigɛ o ye darura ye nin ye fɔlɔ ye minnu b'an ka nin telen tan fɔlɔ la a filanan ye juma ye kabaru fɔ وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام أعجم عند الله ولا أحب إليه الأمل فيهن من هذه الأيام العشر فاكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد عبد الله بن عمر ko ciden ko tile site tile munun kabbo ala fe ani tile munun ni baranyuma kadi ala ye o tile kono kan nin tilen tan folo bo hiju kalo tile tan folo bo awa ko aye la ilaha illa allah foli chaya ukono aka allahu akbar foli chaya ukono aka alhamdulillah foli chaya ukono nin tile tan folo na hada maden ka jikiru chaya subhanallah fo alhamdulillah foli la ilaha illa foli allahu akbar foli qur'ana kala jikuri noni yabbe anka chaya nin tilen tan folo kono bara munun dilolen ben nena anku chaya bara nyuma munun dilolen ben nena anku chaya nin tilen tan folo kono qur'ana kalawu ni jikiru ni kuma nyuma fo bara munun dilolen be dusukuna anko o bara nyuma ke nin tilen tan folo in kono dusukun kalasi ani ki dusukun jeya kata hadama dembema ani besen kono yani hasiriya ku bo dusukun kono o chaya nin tilen tan folo kono nala bara munun dilolen be farikolo la al amalu al badaniya farda sallu kasoli kata farda sallu ma jonna waqti la misirula che balugu anku luke nafila sallu anku chaya nafila su anku chaya al amalu al badaniya wal amalu al maliya bara munun dilolen be nafolo la anku chaya ni tilen tan folo kono nafolo kat bo ka hinna fantawma ka hinna miskinawma ka mogo deme ka nyuma yake mogo ye anku chaya nin kalo min fulani ye tele tan fulu min fulani ye kabaru chogo fula bala takbirul mutlaq wa takbirul muqayyad takbirul mutlaq ya ta de pikalo jora domi fokata arafa don fajirin o beye takbirul mutlaq ye takbirul mutlaq ko re munye mana ni imi hakili jigina kabaru fola ibe yoro fo yoro tala fo wakati tala ika kabaru fo ibi ka mobili kono ibe tama sira de law ibe sugu kono na de wa ibi ka dude kono ni hakili jigina dore ka fo Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamdu cew ku kankoro tani ninye ukana malo yanai ciden ka sunna de do Abdullah ibn Umar ani Abu Huraira ninni ewan ninya nyugona sera ciden ka seba udero ulutumbe bokata sugudela uteta sanni fere kama dede uteta sugula foi kama kata nin kabaru foye puru sugumago hakili ka jigin ufana ku ka kabaru fo ni sunna kanyana maya Abdullah ibn Umar ani Abu Huraira Umar ibn Khattab minna kato aka tantan koro abe nin kabaru fo ni minna dunke uyame we kabaru fo ni sugu mogo uyame be kabaru fo minna kudubu damina me takbirul jamai ata fo nyogon fede ube kelen ka fo an ka fo no fo tere bede bi ka kabaru fo ni yere jama ka biala ka fo nyogon fe ube kelen ka bila ka fo to ka fo anno fe woye bidia lesir to la dina la ciden naka sebo moke bede bi ka kabaru fo yerema I hakili jigina yoro kabaru fo cew wo perena ku kankoro tanay muso buta fo da jukoro kabaru cogo ya fulana takbirul mukhayyadu o be damina arafa don fajiri mana kabaru min be fo fardaw ko fe aleni takbirul mutlaq be faranyogonka kata arafa do fo kata salli do ntemenen ko fetile saba min be tubala tile sabana takbirul mutlaq be ba ni tile sabana tile dinna takbirul mutlaq be ba takbirul muqayyad be ba tile sabana ni la gasara sallira kabaru munum be fo farda ko fe
kata arafa fajiri do niye fajiri salli kofe ibe salli jikru do be ibo fo astaghfirullah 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakata ya jal jalal wal ikram niyen ni fodoro iba fo allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu farda kofe fonni salli den temenatile sabana lagasara takbirul muqayyadu bebba nin kabaru an kanjiji la sunna udan ku nyana maya ciden ka sunna ciden ko ni mo mi nyale ka sunna do nyana maya min sara ale ka sunna min na sara e ya nyana maya mugo na be barake nay e ka nyana mali kofe o tigi be baraji sura nyogona be sabiye ka soro foyten nagasi afula be ka baraji ma wala an kan ni sunna nyana maya kare kono beddo kono sugu kono nawla an kana malu ya nay sunna de do donc nin kabaru cogo fula ba an kana nin tan folo la minye hiji kalo tan folo min fula ni kabaru bala bara nyuma juman banka su an ka sun caya ni mogo min be sala yere kata don folo fo arafa do konontona abesu abe bara nyuma in kononana do ba fo ko hadisa kerekele mana ko ciden ko akasu ni ciden ye bara nyuma fo kaba bara nyuma te hiju bo ye bara nyuma do yede sumbe bara nyuma kono har ni hadisa kerekele mana la sumbe bara nyuma de kono shikata la doni ke bawno nyogonje bebbe nemboka wala abe sun caya kata don folo fo akonontona arafa do ika besu mogo min te hijiro la munun be hijiro la wulute arafa don su kuto arafa keneka nya munun te hijiro la besu kuma mana kerekerele kan ni mogo min maseka kononto imbe su kononton nayin konoyi arafa do osu suila rasulullah sallallahu alaihi wasallam siyam yawmi arafa qala ahtasibu ala allah an yukaffira sanatayn sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu wuyaci dan yininka uko arafa don su baraji juman bala akon ba jige alafe ni mo min arafa don su abe sam fula junubu misa ya faye sammin temenanye ani sammin bena ko arafa don su bo o junubu misa ya fa kaboyla akarafa don su har min masaka kononto imbe su kasro faqad warada anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yasumu tishajil hijja ويوم أسرى وثلاثة أيام من كل شهر رواه أحمد والنسائي وصححه شيخ الباني كسر حديثا دون نالا ko ciden tumbe nin kalo min fulen ni hiju kalo tile tan fulo min fulen ni ko ciden tumbe kononto imbe su ko ciden de la ka kononto yisu ko aye asura asu jom minatanna ani kalo tilba tile sabasu ko ciden tumboke ni hadisa bi ahmad kunani nasai shaykh albani ya kenaya comme ni hadisa domba o mabbe asahalila de do ma la saha ko hadisa sahalente me hari ni hadisa masaha sun kuni beddo barany may kono la tiba su ka soro do ya la saha shaykh albani hadisa la saha ya kenya wala an ka su mo ni be se sunna ka su sumbe barany mawdela balma abo chogola sadaqati bo ya ayyuhalladhina amanu أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بي فيه ولا قلة والكافرون هم الظالمون ألكم مؤمنون ألا يهو غرجغن نفول منما أيو دون نفقتي ساني دون كنا دومي ساني فرته دومي نترياته ألكو كافرون دي تونيا لكلاوية ولا نفقتي بوكا چايا كنيوما يكي kata ala ka joma kanyuma yake kata misginiuma kanyuma yake kata fantauma anko chaya nin kalo kononala saragati boka chaya abe bara nyuma udela balimo sinji tugu anka sinji tugu o bebe bara nyuma udela bange bagaw batoli kanyuma yake bange bagaw ye anko ke kurana kala anka chaya nin tan folola anka kurana kala un chaya kono al ihsan ila al-khalqi an kanyuma yake kata danfeuma wa husnul jiwar sigi nyogonya an kanya nyogoma sigi nyogonya la iki jantu sigi nyogola husnul jiwar an ko beken nin tan folo in kono la ya kantige ba kono
nin tan folo in kono heejono almurabe ke a kono nin tan folo inde kono nanda salli domba kono ajamul ayamu inda allahi yawmun nahar summa yawmul qar ciidon ko dina tilewla dina downa dom min kañi dom min kabbo katame dom be ka o ye salli doyde lahiya kantige dow o donde kañi katame dom be ka ko kofe summa yawmu alqar o ye minna sigi doñe tile munum be ken minna yawmul qar o kofe wulude kañi nunum bebe nin tan folinde kono mbalima la barañuma kaccaya nin tan foloyin kono sinjittugu kurana kalaw barañuma fasombe aku caya nin tan foloyin kono a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa yadhkuru isma allahi ala ma razaqahu min bahimatil an'am barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى ويذكر اسم الله على ما رزقهم ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام على تغفو تلو كونو تلو منون دونندو بنا باسكو تلو منون دونندو أكو ni misalli kalo ni hiju kalo tile tamfolo dedo ala ko anka ala ko suma u kono bagawunka ale ala yangarjage baga munuma bali mawlahiya kantige aben nin kalo tile tamfolo kono ورياتو قال ابن حجر في الفتح والذي يجهر أن سبب في امتياز أسر جيل حجة لاجتماع لمكان اجتماع أمهات العبادات فيه وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يتآتى ذلك في غيره بل ورياتو ابن حجر في الفتح fatilu bari kono akon min be banganye sababu min yato hijo kalotile tamfolo ni ala yare faranfansiya ka bottile utola bato lesru de farana nyogon ka tile tamfolo en kono bato lesru be farala nyogon ka tile tamfolo en kono sallu o ba kono sumba kono sarakati bo ba kono hijo ba kono awa kon nunun te nyogon soro tile usila ni hiju kalo tile tamfolo ute wodi ato ale faran faransina ka bo tile utola bato belle suru farala nyogon kale kono salli su sadaqati bo hiju na almuraw ugo ba kono wala lahiya abe bo anka baga marale unde law fana banka ni tile tamfolo in kono nyame misi sagaba nununde be ke lahiya ni be nyame ke lahiya aka sanduru dafa ni be misi de ke lahiya aka sanfula dafa ni be saga de ke lahiya aka kalo woro dafa ni be ba de ke lahiya aka sankele dafa awa akelen kele chemana musoma bebe ke lahiya chema de kanime musoma be ke lahiya musoma be ke lahiya saga ko bole saga gosile bebe ke lahiya saga ko bole mbeke lahiya saga gosile mbeke lahiya bal doni ko do ko yere saga ko bole na tilole ne kateme saga mi ni ama ko bo ama gosi na tilole ne kateme ko ode kanyere wala mbalima u fasamanti ala nyame de kanyi katema beka o ko fe misi o ko fe saga o ko fe ba majahabi saba imbela imamu maliki de ko hadiya yorola ko nyame de kanyo ko fe miso ko fe saga ko fe ba melahiya yorola ko saga de kanyi
mais doni ke bawo aka kuma min fulen ni o yo sabi parce que ale yere ko hadamade be ka kuma dobe mina dobe sagi fo kaburu tigi aya sura be ciden ka kaburu kuro ko fo nin kaburu tigi min ye ciden munu nye nko lahiya da nunu de kanyu yu ka della ke jumay ciden ko juma wakati la man raha fi sati al-ula ka'annama kharaba badana wa man raha fi sati thaniya ka'annama kharaba baqara wa man raha fi sati thalitha ka'annama kharaba kabas aqrana wa man raha fi sati rabi'a ka'annama kharaba dajaja wa man raha fi sati al-khamisa ka'annama kharaba bayda ko ciden fule ka bato fun fa samancha de fonne amma hadiya koni lahiya ko bon mi gonna yade akoni mo min nana juma wakati fola be kom ye nyame sadaqati akoni mo min nana wakati fulana be kom ye misi sadaqati ni mo min nana wakati sabana be kom ye saga min gerew dafani yo sadaqati ni mo min nana wakati nani na be kom ye sen sadaqati min nana wakati duru na be kom ye sefan sadaqati ko ciden fule ka bagawum fasamanca de fo ayu bila nyugo nyen cogodela o be nyugo nyen cogodela hadiya wallahi o be nyugo nyen cogodela munna maliku ko saga de kan ko pasga ciden ye saga faga de ke madina doni ka baw yo jaban ba cetu ko hadisa kono ko ciden tumbe bara nyuma dobe akadi ciden ya kake ne aba toye pour ni ale dumana ka kana gele ya kam mantonka wodi ato ciden ye nyame faga ni misi faga toye parce que ni ciden tun dumira Allah ya kantige la nyame de ka ube misi atumbe gele ya kam mantonka saga ma gele an kasisa wodi ato ciden madume nyame faga ni misi faga ka sino ifasamanta afora chogomi fasamanta be nyogonyo o chogodela mais ni mogomi ni aw fana mogo wolon fula silamiya sariya ya ira mogo wolon fula be se ka je misila ka faga ka kella he kelen kele ka sara be saga palasi taye mogo wolon fula be se ka je nyame la ka faga ka sara kelen kele nyame sara wolon fula na minni ya soro abe saga palasi taye abi kallahi abo akera aw ye wori faranyogon ka sawo akera mogo kelen da ya di aw ma ye jala bebebe bali masuru damade do ani mogo wore do basi tala mogo wolon farala e wa farala nyogon kam misila do taye lahiya ko do taye soko ko mbetin ta fere basi sitala mogo wolon fara be se ka je misila mogo wolon fara be se ka je nyamela be kelen kele sara abi kallah yabo wala don ko ko ni yoro dala ni kelen fana be se ki ka saga faga o fana kausa nyaga nyame tila wolon fara nanya ni kelen be se ki ka saga faga ni yere o kausa nyame sarai mais ni kelen be se ka nyame re faga ou be kelen be se ka misire faga o kausa sarai mais ni kelen be se ka saga faga o kausa misi sarai don ka ba wu fa samanta fo ni chogodela ala ko famu dama nambora o yorola minye saratu de bula lahiya lebu do be nu obi kan lahiya la durate suka kel lahiya وأن براء بن عازب رضي الله عنه قال قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم أربع لا تزوز في الأداء الأوراء البين أورها والأرزاء البين جلوها والمريضة البين مرضها والأجفاء التي لا تنقى براء بن عازب كو تشيدن كو لبناني بي دفناني بي نوبي كبغنا أتسكى كالله يعني afolo munye nya kele min kan nya kele nya bangelendo ni mogo ye bagay nya ba fo ni bagay nya kele nchilendo ni bagay nya kelende anya kele nya dogolente o tesga kella yayi na ya sura finya lendo du o de kajugo atesga kella yayi abo chogola fulana ali arza wal bayyin arduha ba min be chuwa senga ashemba dimi ni mogo yaye e u ba fe ni mbaga shemba dimi sendimi min do fana bangalende do abe chuni min ke shenka bangalende do atogolente o be baga sugu min na o tesga kella yayi ni nyedde fo fulanna sabana wal maridatu al bayyin marduha min bananendo baga banane o tesga kella yayi de ni mogo yaye u ba fo ni saga ko ni bananendo bana min do atogolento bana bangalende do o be baga minna o te sega kella yayi ni nye sabana nanina wal ajfa allati la tunqa
ni a fasalen do sembe yere tala ni ya faxite sembe yere yala o te siga ke lahiya wala nin defo nani i ka lahiya korosi ka bo nin defo nani ma nu dawla kelen bi ka bagan na i ka sagan na a te siga ke lahiya mais min te nin defo nani ye o b'a fo makaruhu ni i ka lahiya korosi ka bo ma kaɲi mais hari ni i ka lahiya kantiga bala ata ka lahiya bali ni nin defo nani te misali la min tilo tigelen ou bien tilo cilen ou bien gere karnen ou bien ku tigelen nonu ye makaruhu de makaruhu kore munye ni kala ya koroshi ma ye ala akanyi mais nu u yera la ata kala ya bali fentila de fo mun kanu na be baga na tenya pew nani ndedo tuma mi baraye bun ajibi ya hadisan yin fo doye atigi ko ako min ko ni gere karnendo atilo tigele nebo ko de baray buna ajibu ko niwa ako atoy mai kana haramu ya la ka jonka cide mami haramu ya kana haramu ya e ba ko dro atoy ko nin ka famu hadisa munun nana tilo tigele unu tilo chile unu gere tigele wa tigele uni ku tigele ku tekella ya hadisa nunu masahade umasahade ani ni hadisa cide nya jeyade arba'u la tujji fil adahi ube la tazuzu fil adahi cide nya nani defo nani akunu ulu billahi ala da ateshika kellahi yai na chugo dola kallahi ala ate daga nin defo nani de kagele nin defo nani inte defo into yam makarhude ni kallahi ya kurshi ka ba makani ni la ya kantigra bala bashiti kallahi ala balma ni fana kantiga wakati ka kurosi qala sallallahu alaihi wasallam man jabaha qabla an yusalliya falyu'idu makanaha ukhra wa man lam yajbahu falyajbahu shidan ko nim mo min yi kallah ya kantiga sanni ika salli keneke ikallah ya wore kantiga nola min fagara kantiga ra salli nyote la ya wore faga na ko nim mo min ni eyi ka na ya sore mi kallah ya kantige salli kene jigini nye salli kene jigini kofe ikallah ya kantige salli kene jigini kofe bi kallah ya kantige wala Allah ya te kantige salli kene nyade ni yo ke doro la ya ti bolo yeso go de faga la ya wore faga fo salli kene ka jigide awa adilo lenta almami kallah ya kantige fanama ni salli kene jigina doro be se katika la ya kantige har ni almami ma kantige almamini Allah ya kata salli kene ka kantige fen kanu ne ro wajibite hari ni almami ana kallah ya mata salli kene ka ni salli kene jigna doro tay kallah ya kantige awa hari na tara salli kene ka fana min be se ka jo ibe jo aba kantige nyana min te se ka jo tay kallah ya kantige adilo len almami kallah ya kantige la adilo len be salli kene jigli de la wallahi ya kantige tile saba salli doin ko fe tile saba min tugulen bala fo kata tile saba na intilebe abella ya kantige do siden ko ayama tasriqi ayamu akli wasurubi akum minna tile saba yi ko abem mi do abe dumuni do minna tile saba imbe abem mi ni do abe dumuni do hadisa do be ayama jubuhi ayama tasriqi ayamu jumuhi jabuhi ako minye minna tile saba ko abbe kantigali do mana mu'minu nillahi ya comme Allah yennema minnati sisa mu'minu nillahi ya kacha ubolo salli do abbe se ka do fa tani kelena abbe se ka do fa tani fulana abbe se ka do fa tani sabana abbe se ka do fa na danye tali sabana tile kabire ni tali sabana tile kabilla ya kantiga wakati temena pew wala tile saba ka fara salli donc mana abe comme Allah ya kantiga don yetile nani de tile nani abe Allah ya kantiga do tile saba ka fara salli don yereka ni Allah ya kantiga ra foite fera sogola hari minum bena boso kana boso li sarabo la ya sogola de ate bola min bena boso na ma boso yefu a bosoli sara wori boy ka jifa ko ne ka dama me kana bosoli sara bosogola ate bola me ni yere ya do fantande do aye e ka saga boso e aka bosoli sara dama ne ko fe ye do ta sogola ka dama u pura fana ko e wa odila ka demba e basi to law
ni sogo dira mani fantanya de ima dama ni ewa ka bosoli saray fentola ibe se ka sogo dama aw lahiya asogo tilan chogo mimbe fo doni ke baw de yo fo ika do ko ika tila sabay yere ka dodu ika do saragati ika do di ka mo nyuma men ninte wajibe wodi ate bunu seminu ko rahimahullah ko hari ikallahiya be ni yesogo bu kelenta ka saragata wasara adagara yere ka tobe du ala ye min fo akoy ka dumuni ke ala de mi ama hakke fo akoy yere ka dumuni ke ala ko ika do saragati akoy ka saragati ka dumuni kala mi hakke min be saragati o ma fo hari sara kele ni yo saragati tobe yitai donc ka foy ka tila saba jango si sanka sagaw nu yo faga yere be jow ka sogola ni ko iko tila saba fente to yere bulode wala ni ye sara hari sara kelende bo ato yitai ewa ka dun hagati tala ciden tilela de kungo do de nana ciden tilela kolle ya sogo kana tile teme tile sabaka me ona na tuse o tusera ciden ko wikalla ya sogo mara fo hagati min kadiye ikadu basiti ka wala donc nabil lahiya nunun kantige aka hinna ula yere ki kala ya kantige ni yere bismillah allahu akbar allahumma haja minka wa ilayka ubi allahumma haja minka wa laka ubi allahumma haja anni wa anni ali baiti ala bismillah allahu akbar ben lahiya kantige nin lahiya nema bora ede fe mba kantige de fana ubi mba kantige kata ede ma fana ube kafo ala bennin la ya kantige nyereye anin ka demba ya ku faray ka ka barajila ikofo la ya kantige la wala mbalimo aka hinne u kantige to akana muru dajja sagawunyana akana muru dasja sagawunyana la ya ka ewa kantige li adabula akana sagawu faga ku kantige kasuru nyabe nyogona ciden ko fayja qatalitum fa hasinu liqtila wa ja jabahutum fa ahsinu jibha wal ya'iddu ahadukum safuratahu wal yariha jabihatahu ciden ko harin ni silamiya sariya ko kam min fagade aye fagali togonye silamiya sariya ko kam min kantiga ya kantiga togonye adola kele ka muru dajia ika saga kantiga jonna fanan nin ka bo akalla fi jonna me murudda gwanendo kiri saka kana o fana ya la jabali yede aye murudda jiya sana kashe saka ma akana murunun da jiya unyana fana akana murunda da jiya unyana akanu ukantige unyana nu kacha ayu dogo nyogo na bu kantiga aka hinna wula ukantige to do ba e wallahi yakko delila tola de la yakko li delila tala silamiya sariyala do fana bafo ko ay kana ko to ko ku shigu munum be buruka ku shigi be ma baraji de wona na hadisa mun no uluma saha hadisa munun ko ba yele akallahu yauka qiyama keneka u sahalente hadisa munun nana kullahu ya nunun shiu be yauma baraji u sahalente o hadisa chaman be o masahallah ya kola ambe ala deli watu koso alaka salli alaka nyuman kenena ni ala sonna ala misanna ta wode arafai juman nata o ye salli jamana kono alhamdulillah ambe duwaw ke jamana ye an kanka jamana basigi alaka fitina bo akono alaka an kanu do nyogonna jamana do alaku kanu do nyogonna alanya siranyaka an ka fara nyogon kala kan fara nyogon kala nya siranyani tiyani alataka ala aqillahu yawma ijbaduhum li ibadi adu illa almuttaqin balma je nyogonyani kafo nyogonyani nyogon kanu nyogonya fana makke alanya siranyaka qiyama be ke nyogon jugu de wala woda to wati be amba fo alaka jamana don duskun fara nyogon ka ku kanu do nyogona tinyaka ani alanya siranyaka parce que naye nyogon kanu fenka min te tinya min talanya siranyai afara la nyogon ka kola min te tinya min talanya siranyai yo mali qiyama do ye nyogon jugu de alakan ki soma famo la kanu kurosala kanu tanga alaka hakima dawma alaka lanya siranya duma alaka limaniya duma don dola ni alaba kuye nube kiriti be nin jamana kunu bil qur'an wa sunna la fahmi salafu salih ambe ala dalala ko kan ka fama wiye
alaka downati nube kiriti ni qur'ana ni ciden ka sunna jama kulu sabayin famuka alako no ya jamana nye alako no yanka famuwe o sebe alaye alaka silamiya kanu do dusukun kono silamiya demele alako ke silama deme bagawe ka silamiya demele kanu do dusukun kono min ye silamiya ka bato bangalew ni aka la horomaw ni aka adabu na ka jogo bonyali alako o do anka famu dusukun kono o place aka to aka famu ko de anyo de fo jamana inna hari bi kalambagaw do ma se ko famu de fama kote ko dene nya de an ka hakke be uluka ulufana ka hakke banka de hiden yin karanin bela ni fama jora an kunna ulubu ka hakke yin an fambu ka hakke doma ulute an ka hakke doma an kan mun kan ku kele da ba ciden kwayi ayata yin alafe uluka hakke min be ka hakke doma me auta numa ata di auma akata yin alafe ودين ترى من أهان السلطان الله في الأرض أهانه الله شيدن كوني مغو يا الله كم مساكين دوغيا دوغو كولوكا الله بيدوغيا وتقربو الله كان كسلا كان تانغا الله كفامو دي جمانا دوما نو أبو كفامو كانوا بسكا دود سكونا هاري نو بكوننجا منكويه وكتا كوننجا كويه نسالياميا ساريا كوننجا دي توغويه الله كوكي الله كفامو فناكي nu fana be hinna u ka population ma nu be tele uni nyogonje ala ko kanye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين